Mifa production jabarani la jabago malikono malikoka ka la doniya ka foko ni aw ka jemka mandi sigile no mifa she instare jemka ami wuli kasi anga seko ni dongo tigila magoma munu barala anga jamana kono arkon nana bi an wuli kasi anga belebele do fi alete mogo dogole awo cela kado nga aw demuso ana balmamso labati dunya ale de be emission nyana maya donc amina si ayere masisa aye mogo mi abena ayere fanyana ama fola kini nyamma Amba so mo wele bashi fuiti bashite toreste amba te tokoduma jamduma okay me foli di malien chena musoma malikoka malikono me foli di bela jelema wa domi dala do alu sangare voilà d'accord alu sangare bi mifa production mo wulla kasia ani ibina jeka masala kunguruni ke yala oti bashi koni me otike bashi d'accord mashallah okay alu sangare ama fuko alu yere joy alu ibora dugu jumena alu isigile me yoro jumena ami domna ikobi yala alu furlendo wa ouais bon iniko ne bola kuchala parce que wolola kuchala kamo kuchala mais ndona kanto sikaso voilà parce que on fa fana dona kanto sikaso ri on fa sikila sikaso on est dona kanto sikaso ne vous comptez sikaso quoi on fait voilà d'accord actuellement me yoro mena me sikila Bamako ya no bon on foule no fana de umbe mbolo mbolo tu vois alhamdulillah d'accord famille sorolo la alu sangare donc alu ko dobe boala nga otikai ambe ba do ka foko alu fa ku yi dongli dalay mais alu yere be se ka fo onyana e dongli kanu togodi kadu dongli la togodi ouais ne dongli kanu un fa yere de fait ya fo tuamna ne dongli kanu fa yere de fait voilà d'accord kadu dongli la sanjume bon ne dongli damine 80 ka kenga baray awo parce que i wolo la femme kono et c'est beaucoup i dola la na mais nya kenga baray et sami au que la 1994 d'accord alu sangare famille soro lola yala aluka musique la alu be jari jumonike bon tout simplement niveau genre mais pentatonique de cadre c'est tout pentatonique voilà d'accord alu famille soro lola mais ami domna ikobi alu iga musique damnene sisanche album joli bibulu clip joli ba kono bon nega musique damnene sisanche album nani ne odeke bon clip ça faut ni me clip compter parce que clip album fana ko fe ni clip wera OK bon ni a jatemina le premier album deux clips bola deuxième album deux clips bola ça fait 4 bon troisième fana clip bola mais quatrième 8 clips de bola d'accord voilà bon ko fait ni single donc le clip fana be ala chan quoi d'accord famille sorla ni bela jelena abu alu d'accord alu ika musique dobe ni no komburange donc akadanye iko donida anan kanu bagowe pour fo etala d'accord kada capella avec guitare ibse ka dat comme natro dumane kon kadne mais avec guitare c'est bien
ikane mamine muso di wari batigi la kone man mo go wari batine ku ha mo ni masawali wala ni dachi to. Wow. Ninjara. Ay, merak muna wuli soni nga daga. D'accord. Alu ika mburange. A hakilina nana togo di kani musique inda. Ouais, bon buranke. An m'a fɔ ko n terimuso. An m'a fɔ n terimuso n'i b'i ka ko la n terimuso kana n ka kanu sa. N terikɛ n'i b'i ka ko la n terikɛ kana n ka kanu sa. An b'a o fɔ. Bon an tola répétition de la. An b'a répétition na n ka fɔlikɛla fila bɛ yen. Olu ye sinankuma ye quoi. Danbele Jara. Voilà. Lasine Danbele Dramani Jara. Ala ka hinɛ a la. Bon olu de to o y'a sɔrɔ Dramani ale ye Lasine dɔgɔmuso. Ale kun y'o fiancé quoi. Ale kun y'o fiancé. Mais comme o ye sinankuma ye u bɛ baara ɲɔgɔnmanw don u bɛ kulonkɛ kɛ k'a kɔrɔ. Donc an tola an tilalen mun kɛ Lasine sina k'i kanto Mburange n'i b'i ka ko la Mburange kana o ye ale sina ka ni ma sabali dɔn ne ko pourtant ni mu Mburange la n bɛ se an ti dɔn olu ye terimuso n terikɛ an ka kɛ Mburange ye donc n'an y'a kɛ Mburange ye sa a bɛ mɔgɔw étonné k'a fɔ mɔgɔ bɛ se k'i Mburange da ci ya donc c'est comme ça quoi voilà. D'accord, faamuyali sɔrɔla o la. Mifa production jabarani lajɛbagaw an y'o de fɔ n ko bi an bɛ jɔn de fɛ yen o de ye Alu Sangare. Awɔ Alu Sangare fɛn o fɛn bɛ Alu ko la bi an bɛɛ lajɛlen bɛ na dɔn a ko la o tuma an ka taa ɲɛfɛ halisa duman dɔrɔn de ka di ne ye an tɛ ko dumanu dɔrɔn de ka di ne ye. D'accord Alu yala i ye école kɛ wa? Non bon n ye école kɛ mais n ye franco arabu kɛ voilà n ye arabu kalan de kɛ. D'accord. C'est comme ma taa aw ka sira ninnu fɛ voilà. Ne y'a fɛ ɲɛna ko ne ye école kɛ. A bɛ se ka kɛ i ye o kɛ. Ok faamuyali sɔrɔla o la mais Alu bɛ baara wɛrɛ kɛ ka fara musique kan an bɛ don min na i ko bi. Non n ka fɛn bɛɛ ye musique ye n ka fɛn bɛɛ bɛnnen don musique ma parce que n bɛ baara fɛn fɛn kɛ i b'a sɔrɔ a bɛ musique de kɔnɔ. Ok faamuyali sɔrɔla o la Alu Sangare. Alu Sangare bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ baara o baara gɛlɛya b'a kɔnɔ nɔgɔya b'a kɔnɔ Alu ka musique daminɛ ani bi cɛ i ye gɛlɛya min sɔrɔ baara in kɔnɔna na ka se k'i da don o la dɔɔni ani i ye nɔgɔya min sɔrɔ ka se ka kuma o kan dɔɔni. Bon baara bɛɛ n'a a gɛlɛya don. Baara bɛɛ n'a gɛlɛya don i tɛ se ka taa ɲɛ baara foyi la k'i ma gɛlɛya dɔ sentir a la quoi. O ye tiɲɛ. Le début n ye musique kɛ n ka baara ye. Bon n bɛ se k'a fɔ daminɛ nɔgɔyala n ma ni cɛmancɛ ye quoi. I y'a faamuya a daminɛ a nɔgɔyala n ma quoi. Mais n bɛ se cɛmancɛ la waati min na a nana gɛlɛya n ma kojugu. A gɛlɛyala cogo di parce que k'an to Sikaso n tɛ gɛlɛya dɔn quoi parce que sanga bɛ n na donc n y'a daminɛ ni sanga ye quoi pour que i k'a faamuya. Donc tellement n y'a daminɛ ni sanga ye n ma gɛlɛya senti. Bon n nana t'o la k'a fɔ ko n bɛna Bamako ka na enregistrement kɛ ka n ka album kɛ. Bon là-bas là n y'a dɔn k'a fɔ n ko ma nɔgɔ. Tu vois parce que n bɛ boli a tɔ nana kɛ yɛrɛ hali i ka cigarette sɔngɔ o tɛ k'i kun. Tu vois donc mais mɔgɔ ɲumanw bɛ yen ko mana kɛ cogo cogo ani bɛ yɔrɔ in o bɛ n hakili jigin Sira Kamara la ale bɛ Sotiba muso min don a don a kɛla anw jigiba ye parce que a kɛla i n'a fɔ an ba an kɔrɔmuso a kɛla an fɛn bɛɛ ye parce que hali an tun bɛ dumuni mun dun ale de tun b'a d'an ma voilà. D'accord Alu Sangare faamuyali dɔɔni sɔrɔla kuma in kɔnɔna na i n'a fɔ i y'o de fɔ k'i to Sikaso
nɔgɔya tun bɛ yen mais i nana Bamakɔ dɔnkili nana gɛlɛya i ma mais munna alu ma segin ka taa Sikaso ka taa ka carrière continuer? Ouais, bon, nakun bamananw ko ten mɔgɔw nakun ne parce que ne kun dɔnnen no Sikaso de fo o kuma fɔ top du Mali, ouais, top du Mali olu de nana taa olu y'a ɲininkali kɛ o b'a sɔrɔ Sikaso orchestre dɔ bɛ yen an b'a fɔ a ma Solokan donc olu ye ɲininkali kɛ ko yalima Madu Kita ka dɔnkili mɔgɔ dɔ bɛ se k'o da wa donc Solokan mɔgɔw ko mais k'a denkɛ bi yan a fɔ pardon Ala ka hinɛ Warren Ablaye Traoré di Warren t'a dɔn n'a b'a dɔn komi Mali dɔnkilidalaba dɔ don Ala ka hinɛ a la hali n'an b'a dɔnkiliw mɛn an tɛ se ka tɔgɔ fɛngɛ ta ale de o y'a sɔrɔ ale de ko ko mais ko Madu Kita denkɛ bi yan ko je pense k'a kan ka se ka segin o ye ne woloma ka bɔ jama la i bɛ k'a faamuya donc en live quoi o ye ne woloma ka bɔ jama la ko bon ko ne bɛ se ka segin fakɛ ka dɔnkili kan bien sûr donc là o y'o image fɛngɛ donc bɛɛ content et puis o image taara yɔrɔ Bamako Mali bɛɛ tun b'a lajɛ fo Mali kɔ kan donc o kɔfɛ n ko est-ce que n tɛna album kɛ fɔlɔ donc o album kɛ de sen fɛ n ye gɛlɛya sɔrɔ sinon mais a man di n ye fana ka to Sikaso dɔrɔn ma Sikaso dɔrɔn k'an lakodɔn non c'est pas bon donc album kɛ kun ye walasa diɲɛ k'i lakodɔn i ka se ka baara ka se ka progresser donc n bolila ka na pour que n ka baara de ka progresser bon mais n kɛlen ka premier album bɔ n segila ka taa Sikaso ka taa tɛmɛ ni n ka ko tɔw ye mais ni mun bɛ n bolo Bamako yan n bɛ boli ka n'o kɛ n bɛ segin ka taa Sikaso n tola ten voilà fo ka na Bamako yɛrɛ kɛ n sigi d'accord faamuyali sɔrɔl'o la nka yala i ye nɔgɔya minnu fana sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen fana kɔfɛ i bɛ se k'i da don o la dɔɔni? ouais bon comme n y'a f'i ɲɛna début la n y'a sɔrɔ nɔgɔya la fɛn caman nɔgɔyala ma n fa sababuya fana na parce que tɔw sɛgɛnna sira dɔw fɛ ne ma sɛgɛn o sira fɛ ne ta ye économie ta fan ye financièrement n sɛgɛnna mais baara taabolo yɛrɛ la dɛmɛ la n ma sɛgɛn olu la bon o kɛra lafiya dɔ ye ma ani kabini n dɔnna fana Dieu merci toujours n bɛ se k'a fɔ de bi ka fisa ni kunun donc là voilà n bɛ Ala tanu o la n bɛ Ala tanu o la n sera ka n'i y'a jateminɛ ne ni fɛn fɛn ye génération ye ne ka premier album bɔra en 96 bon ni ne ka génération ta i b'a ye a caman kunkan tɛmɛna dɛ a bɛɛ tununnen don mais ne ni génération joli y'a munumunu ɲɔgɔn fɛ ka taa donc n bɛ Ala barika da Ala tanu voilà d'accord faamuyaliba sɔrɔl'o la yala alu komi i bɔra sisan nɔ k'o f'a ɲɛna i donna musique la i fa kanu kama o ye kelen i lakodɔnna fana Sikaso ka se ka fɛn caman nɔgɔya i ma o fana i fa kanu ye donc sisan nɔ k'a yira anw na k'a fɔ ko hali sisan nɔ alu Sangare fa a ye min t'a fa kɔ o bɛ yen nin nɔ an bɛ fɛ k'i fa ka dɔnkili dɔ de mɛn sisan nɔ min bɛ anw yɛrɛ fana hakili lajigin Mamadu guitare la. Ok o fana ka nɔgɔn. D'accord. Ne diya ɲɛ mɔyiro ne diya ɲɛ mɔkɔlu jɔn bɛɛ ni diya ɲɛ mɔgɔ dɔ dunyara hali ni mɔgɔ ɲɔgɔn de kɔmɛ na bɛ i dun kana saya nkalon dara hali ni mɔgɔ ɲɔgɔn de kɔmɛ na bɛ i dun kana saya nkalon dara saya dun b'a balima jigi tigɛ saya dun b'a woloden jigi tigɛ saya dun n'a furumuso jigi tigɛ. A ɲɔgɔn kɔ kuma ma ɲi sa jugu kun kelen ka wusa ni jugu de. Tiɲɛ yɛrɛ la
i y'a yira an na k'a fɔ k'a bɛ yen nɔ a bɛ yen a tɛ yen nɔ a nɔbila bɛ yen d'accord halisa ala ka si diya ni kɛnɛya di k'i ni kan kɔrɔ ɲɔgɔn bolo d'accord Alu an bɛ taa ɲɛfɛ hali sisan nɔ baara o baara i bɛ taa sɔrɔ i bɛ dɔ ɲɛ dɔw yɛrɛ fana b'i kɔ ka wuli i bɛ cɛmancɛ de la toujours yala minnu bɛ aw kɔ ka wuli i bɛ se ka ladilikan jumɛn sɔrɔ ka fɔ olu ɲɛna bon ne bɛ se ka ladilikan kelen dɔrɔn de fɔ o ye bɛɛ lajɛlen u k'u concentré u ka baara kan u ka u sen bɔ manamana ko la par exemple i n'a fɔ an bɛ tile min na sisan waati in na an kɔ a ka base la le mot base bon an kɔni t'a dɔn a ma nɔgɔ parce que a dusumajɔ t'anw na quoi tiɲɛ na a dusumajɔ t'anw na bon u ka baara kɛ k'u jigi bɔ o kan quoi parce que n'i y'i jigi da o kan finalement i tɛ baara kɛ i b'o de ɲini o ye tiɲɛ donc n'o tɛ yen dɔrɔn misigi bɛna jɔ donc u ka baara kɛ walasa an ka sɔn baarakɛɲɔgɔnw ye o b'anw jigi sigi quoi d'accord faamuyali sɔrɔla o la Alu i ka misigi dɔ bɛ yen nɔ ko dugujɛtɔ k'o dɔɔni da an n'an kanubaw ye dugujɛ la dugujɛ la bon i b'a sɔrɔ bon dɔw bɛ bon comme souvent dɔw bɛ titre changer awɔ titre ne y'a ta dugujɛ la dugujɛla tatiɲɛ dugujɛla o de kɛra ka miliya ye e bolo mun de kɛra ka miliya ye e y'o kɛ ka miliya ye dɔgɔkun ta kɛra ka miliya ye o de kɛra ka miliya ye e bolo n'i y'o kɛ chemise ɲuman ni ɲɔgɔn mun de kɛra ka miliya ye baane ni kɛra ka miliya ye i y'o dugujɛla ne na wa i dugujɛla a dugujɛla tatiɲɛ dugujɛla he ti danbe dɔn wa ne ti danbe dɔn wa an b'an danbe ɲini na wa an si t'an danbe dɔn tun. Wow. O kumana biri ka di. D'accord. I ka dugu jɛra yen. A hakilina nana cogo di? Bon, dugu jɛra yen hakilina nana. Parce que quand to Bamako yan nɔ, je vois n bɛ taa n faw nɔfɛ i n'a fɔ Super Jataban. O y'a sɔrɔ n bɛ formation na. Parce que ne ka album bɔlen kɔfɛ n tilala ka segin ka na formation kɛ pour que ka fɛn caman faamuya musique la. N bɛ kɛ n faw nɔfɛ i n'a fɔ Super Jataban, Bamba percussion. N b'a ye n'an bɛ jouer yɔrɔ min depuis a da la i b'a mɛn ba dun ta fa dun ta bon ni musow fana ye ba dun ta fa dun ta un mot ba dun ta ça o ye ne étonné ça m'étonne hali sini a bɛ ne na ni ne bɛna don ni ne bɛ taa la yɔrɔ la depuis da la ni ne y'a mɛn ba dun ta fa dun ta ne bɛ tourner cɛ ka segin parce que ne bɛ siran o yɔrɔ fasuguya ye. A ma nɔgɔn. Voilà. Donc n ye miiri don dɔ la dugu tilama fɛ n ye musique dɔ mɛn yɔrɔ jan
Bon, a musique in kun bɛ yɔrɔ jan ne tɛ se ka a dɔn nin ye morceau qualité kelen ye quoi. I bɛ k'a faamuya. Dugu tilama fɛ a sonnena ne kulo la ni mélodie mun ye. Ne y'o de voilà. Ne y'o de composé o bɛnna nin ma quoi. D'accord. Voilà. Faamuyali sɔrɔla la. Mifa production jabarani lajɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an y'o de fɔ ɲɛna. Mun ni jɛmukan yɛrɛ de tɔgɔ Mifa chez Instar. Donc an bɛ jɔn de fɛ yen bi o de Alu Sangare. Duman tɛna kɛ an si negela ye bi halisa an ka taa ɲɛfɛ. Fɛn o fɛn bɛ Alu ko la an bɛɛ lajɛlen bɛna dɔ ɲɛ sɔrɔ o la bi. Donc Alu an bɛ taa ɲɛfɛ halisa. Yala Alu i ni baaraɲɔgɔnw cɛ gɛlɛya tɛ yen nɔ. Non, ne ma vraiment ne ni baaraɲɔgɔnw cɛ. Ne ma gɛlɛya sɔrɔ ni baarakɛɲɔgɔnw cɛ. Parce que bɛɛ bɛ n respecter mais bɛɛ bonya. Voilà. D'accord. Faamuyali sɔrɔla la. Ok, Alu ɲɛnamaya la mun yɛrɛ de ka di Alu ye? Ɲɛnamaya kɔnɔ. Ouais, bon, ni ko ɲɛnamaya kɔnɔ fɛn min ka di n ye, bon, peut-être o bɛ se ka ɲɛfɔ. Sinon baloko ɲuman ka di bɛɛ ye. Nafolo ka di bɛɛ ye. O ye tiɲɛ. A ka di bɛɛ ye i ka bɔ nɔgɔ la. O ye tiɲɛ. Ɲɛnamaya la ɲɔgɔn bonya ka di ne ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ fana kan. N'an ye ɲɔgɔn bonya ka ɲɔgɔn gasi sigi. C'est bien. Ok, mun ni man di Alu ye? Bon, mun man di ne ye o ye mun ka go ye ka tɛmɛ a bɛɛ kan. O ye ka fɛn fɔ mɔgɔ ma fɛn min t'a la. Ka fɛn dɔ da dɔ la ka sɔrɔ min t'a sɔn ye. O man di n ye. C'est ka mɔgɔ ye dɔrɔn ka fɛn dɔ da la. A ma nɔgɔ. A ma ça moi ne t'o fɛ. A bɛ se ka ala ka ɲɛnamaya don galama la. D'accord. Alu Sangare faamuyaliba sɔrɔla o kuma la. I ka musique dɔ bɛ yen nɔ ko janto dunuya. Donc i b'o dɔn da. Ayi. Awɔ musique dɔrɔn de ka di ne ye. Janto dunuya la. Dunuya la awɔ. I b'o dɔn da ye. Musique de ka di ne ye o. N'i ye sɛgɛn ne ye a tɛ bila yɛrɛ. Ayi laban i bɛna n coro ne parce que ni musique ninnu don tellement ne ni. Awɔ n y'a dabɔ kama de kɔrɔlen ninnu de ka di ne ye. Ne ni musique ninnu dɔw fama na. Janto dunuya la, dunuya ye an kulonkɛ yɔrɔ ye. Janto dunuya la, dunuya ye tanto yɔrɔ ye. Aw ye danni kɛ, an ma mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ya. Di alama muso dɔw bɛ si ka yɔrɔ denko la o ye mun de kɛ Ala ye. Janto dunuya la dunuya ye tanto yɔrɔ ye. A janto dunuya la dunuya ye an kulonkɛ yɔrɔ ye. A janto dunuya la dunuya ye tanto yɔrɔ. Abana nan lawli dɔn ma. Ne y'o f'i ye n ko duman dɔrɔn de ka di ne ye. Mais i ka duman ninnu parce que e bɛ ka titre minnu fɔ ta cɛ souvent ne bɛ i b'a sɔrɔ ne ni morceau yɛrɛ dali cɛ a bɛ 10 ans bɔ. Ne bɛ taa ne ye musique ye a bɔ ni sisan cɛ est-ce que san 15. Est-ce que a tɛ. Ouais, a bɛ burankɛ de la. Ne y'a ye san 15. Ouais, janto dunuya ale bɛ burankɛ album de la. D'accord. I b'a dɔn souvent musique dɔw bɛ yen nɔ ni min yɛlɛnna dɔrɔn mɔgɔw b'o de ye. Ouais. Olu tɛ ye.
morceau dɔw bɛ yen nɔ an yɛrɛ bɛ a choisir de n'an kun bɛ album kɛ an bɛ morceau 2 ɲɔgɔnna bɔ k'o bila an b'a fɔ ma ka promo kɛ n'o ye donc a tɔ bɛ k'a kɔnɔ a tɔ bɛ k'a kɔnɔ ni album san i bɛ n'i diya i t'a dɔn mɛ a kɔnɔ mun ni d'accord Alu Sangare i bɛ musique la mɛnna mais Alu Sangare yɛrɛ bɛ se k'a fɔ an ɲɛna e yɛrɛ dɔnna ni musique kelen jumɛn ye n y'o de fɔ depuis le début an ye morceau min da n ka levier ka dɔnkili Mali kɔnɔ yan awɔ n dɔnna n'o de fɔlɔ ye diɲɛ ɲɛmɔgɔ voilà ne diɲɛ ɲɛmɔgɔ n ye cɛkɔrɔba parce que o la n segila cɛkɔrɔba ka dɔnkili de kan mais n dɔnna n'o de ye donc i dɔnna n'o musique yɛrɛ de Mali kɔnɔ i y'a faamuya bon n nana ka na deuxième album kɛ Kanmelenba an bɛ Kanmelenba donc n bɛ jeunesse kɛlan fɛ o kama mais san'an ka taa ɲɛfɛ donc Kanmelenba a dɔnni dɔrɔn e y'a fɔ sa ko Kanmelenba ne yɛrɛ m'a faamuya kosɛbɛ donc n'i y'a da sisan ne yɛrɛ b'a dɔn musique min ko an b'a fɔ janto de sunkuru n'o ma janto bluff juru bɛ tɛmɛ ami dɔw ka i ka di n ye chérie ni janto bluff juru bɛ tɛmɛ ami du i ka ne b'i fɛ ami du i ka di ne Kanmelenba anw bɛɛ ye Kanmelenba Ali ye Kanmelenba ko géniati jani proferiate voilà donc c'est ça d'accord Alu Sangare i n'a fɔ i bɔra ka musique min da sisan nɔ janto duniya la musique hakilina nana cogo di o janto duniya la na o kɛla fana ka sɔrɔ o y'a sɔrɔ n bɛ cɛganaya na quoi n ka gito ninnu ni n bɛ ka n ka guitare ni fɔ a don n kɛlen bɛ ka da sɔgɔnda la n sigilen bɛ fo dilan cɛmancɛ la ni inspiration balila ka na parce que guitare de fana bɛ ne ka la inspiré y'a faamu guitare bɛ komi ne mémoire de quoi donc ni guitare joué la nana tula ka na janto duniya la duniya in t'an to yɔrɔ ye effectivement bon o y'a sɔrɔ n bɛ diɲɛ miiriw fana na quoi donc je vois que ne bɛ nin fɛn fɛn la donc c'est zéro quoi n kɔni n'i ma sara i b'a ɲɛɲini mais c'est nul quoi fu do quoi. D'accord folikan min b'i bolo ka di kanubaw ma. Bon n bɛ n kanubaga bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ yan nɔ Mali kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa dɔw bɛ yen nɔ gɛlɛya ma n'i minɛ cogo o cogo i b'a sɔrɔ olu jɔlen bɛ n'i ye fo ka taa waati min se ko jigi ka fisa ni dɔnkili fa ye voilà i n'a fɔ an ka Kulubali muso ale bɛ Canada Aramata Kulubali Kulubalilaka ka ca ne ka mɔgɔw la dɛ i dun matigiw fana don dɔn Ibrahim Kulubali Ibrahim Kulubali ale bɛ Faransi Amadou Kulubali ale bɛ Bamako yan a n'a furumuso Pipe Kulubali olu bɛ Bamako yan nɔ an bɛna yɛlɛ Kulu la tuguni an bɛ yɛlɛ tuguni ni ko n ka Kulubali ne yɛrɛ ka fɛn tilabɛ ka Fatumata aussi Fatumata Diallo ale bɛ Amérique Fatumata Jara o ye Jaralaka ye Fadi Jara aussi o bɛ Canada donc n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni n ko n bɛna a bɛɛ fo lala n bɛna bɛɛ tiɲɛ Bamakɔ ya Papa Keli Dedew Jite Dedew depuis ni y'ale dɔn Sami fo kana se bi ma seliba o seliba ale de bɛ n ka lahiya di ma lahiya dɔn Ala ka si jan d'a yɛrɛ ma a bɛ san 6 la ɲina Ala ka si d'a ma amina rabi amina d'accord foli diyara n ye an yɛrɛ bɛ foli belebele d'i ma i sɔnna ka sigi ka an kɛ i fɛ yen nɔ ka tila tugun ka baro kɛ n'an ye o diyara an yɛrɛ ye kosɛbɛ ni n ye n ka foli kɛ n sɔn ka kɛlɛ tigɛ dɛ n bɛ Ousmane Traoré fo Ousmane Traoré Sisawane paraît peut-être
Maintenant ou ka fenga toko fo parce que comme o tawa télé sponsoré mais Ousmane Traoré Sisawane olu koni vraiment comme ali awnyawala ali ora na so ko antia awo nina peut-être ale de kanga ko ambla kanadia parce que ro jagwalo ma fo afu sigi ka folige voilà Ousmane Traoré Sisawane établissement Ousmane Traoré Sisawane abana o foli belebele ya yere ta ka ko tele ya juna balma belajele le fushin voilà abana donc ame foli belebele di yere ma baran ikabla koro ikana bla banay amina rabbi sala ka nyedon kuila amina rabbi munu me ka wuli ko ni be ka deme doluma alaka ike nyemne bere amina rabbi alisa ka shijani kene yaudi amina rabbi laki koroni kai amina rabbi ika dongli dobe ni no anga bodda bayala anga deran kurata ode be fo d'accord mais dore be sala kana ma da frère mais amaklo la fo mais nyani ka donglinda comme o bena ke ka kunche a hakilina nana togodi je pense que hakilina nana anga dabaya hakilina nana aga TikTok voilà ouais parce que même si me tout à laje TikTok laje je vois que mais chamanye ma do quoi allez me donc de la do yo da barabaya là bon je vois que c'est pas facile au comment ka c'est mais il va y donner oui ramasser ta do donc je vois que est-ce que dabaya n'était courir Mwatina. Non, ni d'abord dans la table ça. Aïwa. Kanga bo dabaya. D'accord. Dabaya. Anatano remedi se dabaya la dabaya foli teno ne se foli la anata dabaya fe sibugu kan dabaya o anata dabaya fe TikTok kan dabaya dabaya ne se dongini la foli de ne se foli la ko de la dabaya anata dabaya fe wari ti soro dabaya ko anake dabaya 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 afala minege dabaya dabaya ni kanga di ko jugu ni ko malam daba d'accord o diara yere ni ok amafo koni anga jëm kansele apunchero merci Mifa production jabarani la jabago malikono malikoka anyori fo ngame wuli kasi ama seku ni dongo tigila mogoma munu barala anga jamana kono ar konana ni me dansigi ke anga bikenana sana ngabo kena konana ami Mifa production jama bela jelenfo kerengrani yala laitra wuli awa ko foli bele bele ayata ni ame nyogon doni batala ibta soro nyumba nyumane bila wow ni ame bo camera la cameraman ni fana donc foli bile ya yere ka anga nyema yere fo Yusuf Muktar Traoré diba ko ni be dansigi ke anga bi kenena nga akana nyina fene ka partager aninka a aimer donc akambe jin wati were